sanuni wariye donga shirfe more donga ka fusani sanuni wariye kemineje share boyo isenze kemineje haidara yo jama be ko angata الله وبه نستعين والصلاة والسلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها أما المشرف التي في الأجابة وموفو إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا إسلامي موسو تومي بجمعنا يكونو نوي موسو كتوي مي نيشينو إسلامي كي يروما نوي AFD نانيما باي مدام با هواو توري ولوي كان باسي سينغا anga basket ke rola stadium sport konnala wala sa ka musuka kuntigi jien an lahara no Fatima Zahra alayhi salam kale ka bangiri nyina je ni sodiya ke akene konnala ni sodiya ko chaman kere keneka wasomo wasama wi rasulullah anga je anga alaje nyonfe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera bismillahir rahmanir rahim qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar sadaqallahu al-azim allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ala rasulillah wa sahbihi al-aqyam baratun taqiya zawjatun ramzul wafa hasan husayn zainab li kulli kawni huda بيتك كدفانا ظهرا بزهد وبالحياة زارت نادينا يا نصارى الحسين يا أنصار لا يسرون وإلى نصنين في ليل مظلم محيش كان وداع البتول ناقلتها أقوف الوسيل إلى كفوف الرسول وأقفي القبر ليلا خوفا من الأهداف زارت مدينة يا نصارى الحسين يا أنصار لا يسرون نوائد المسلمين في مالي يا زهراء أقاموا حكم شيطان هل تدرنا يا زهراء قبرك يوم السجين قتالنا سجاننا فقد لذنب الإيمان زارت نادينا يا نصارى الحسين يا أنصار لا يسرون نوائد المسلمين زارت نادينا يا نصارى الحسين يا أنصار لا يسرون نوائد المسلمين الله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إخوة الحضور، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي تمني الله سبحانه وتعالى في كابو شيطان كورما شيطان ميكي نفر لكن في كابو الله سبحانه وتعالى كهنكم. وكم أنا سجابا دكني الله سبحانه وتعالى تبارك رمي. علي ميجيم يلوبولي تدي أنتما كنكرنكرنك تديدو. كأني الله سبحانه وتعالى في أكان كيسنا كنيما نكبرك أكو جدي أكو جدي محمد كا أنا كسول مسلمو أنا كسبب كنكرنك أني ما هو بايسنا موسينا ملا فوقتسي الكياوا جودوما يا ربي أما على كفارة وجومنا دوكا note me na ko ya ko bela jele foni alislam ya ka foni kani amba bela jele foni ko na so dere mai amba bela jele foni alijina ko do ko foni kani dori assalamu alaikum jami'an rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labbaik ya Zahra, labbaik ya Zahra, labbaik ya Zahra. Fatima
la o de cɛ ka ɲi ni ko k'i bɛ mɔgɔ fɛ i b'a nɔfɛ kana tugu a kɔ ten i jija cogo la cogo o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dafa ala ka cogo ɲuman don ne ni aw bɛɛ lajɛlen ala ka ani sababa bɛɛ Fatima Zahara n'a ko k'a bɛ kuma ale kan a ti fɔ k'a ban ale de kɛra diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen kuntigi ye alikiyama musow bɛɛ lajɛlen kuntigi سيدة النساء العالمين من الأولين والآخرين ولي فاطمة الزهراء وعليها السلام جيا مسو بي اولو بي اكوتي القيامة مسو بي اولو بي اكوتي انا جيا كوننا دبا وبادو على بعد سبب فوتان كذا تبدا امين فاطمة الزهراء ني عليك رحمه الله ni antura la kala est-ce que ameresi wa ameresi wala na antura Fatima Zahra alayha salam kala de ameresi tena ya ameresi alkiyama o kuma Fatima anga jija anga tubala anga alade atogo bele ba nduka hakilla aljina kono musoba dama taru dogo ba ka fa ko ni aljina so kutuke anga Khadija alayha salam wa Maryam alayha salam wa Asiya alayha salam Fatima Zahra alayha salam nunu ne aljina musowu walakin musowu abela jene kan ne mo fere kana jodi o de kana Fatima Zahra alayha salam amin ya rabbal alamin Fatima Zahra na turala ka ngati amin ko ba o de so parce que Fatima Zahra ikaba ka fo punya maku bela jene ani fo samantia ku bela jene imina bela a bela jene taraka Fatima Zahra hali na ya soro punya maku wala be ani fo samantia ku wala ko ko dina muso wala ma aso fu dina Fatima Zahra alayha salam bita so ale tabe ko tasa bawo ani ni muso ba mu to ba fo muso ba nani nunu bela jene punya Allah subhanahu wa ta'ala punya maku chama ni bela jene Fatima Zahra alayha salam mais ni ulaje taso Fatima Zahra alayha salam aje tarika kiri katebe nufeni takata la kana fana ba amin ya rabbal alamin odoi tuene amba male mata Allah subhanahu wa ta'ala ko abu wa kifala Zakaria alayhi Allah subhanahu wa ta'ala kana bimana ko Zakaria alayhi alamu jonne Fatima Zahra nabi nabi mo bela jadi kan nabi ma sayyidul mursalin sayyidul anbiya wal mursalin wadi Fatima Zahra nam ne bawa afara alimatuni ko ummu Isa babso Isa jone we Allah subhanahu wa ta'ala kan nabi ma afara ko ulu azmi min alayhi salam okmana nale kera ummu Isa Fatima Zahra ulu Fatima Zahra jogo baro ko ni chie foy bawo pade chie ale kan kele ko sebele an kan jija galo ne ko ju bela tele ko le an kan jija an ko ne la mo bawo ye tim senu ulu ne shi ni mo bawo ye an ko la mo ni chie foy o de chikai o de na faka ko ni tim sen la mo ni chie o de kai Fatima Zahra chie tigi ko wa ya dinna mo ni chie fa dai ne bawo pade la ka galo ko kriyane ka ane kriyane ka amin ya rabbal alamin Fatima Zahra ya fo e jumo ba de ko ko ka ja rasulullah ina fo ko do e chie fo e to ga mi yo fo ni na ka dinna da rasuka hadisi do be sallallahu alaihi wa sallam amin te ko kere fe ako kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi bela jine pakakina di wa bebe ni ka bo ika pakange fema ko mana
akilla ko abala ka yele adila adila yele ala abika sirafe ko de ade ba ko ba do kuma na ni mo ya ni na e shika ka wari dafo ni mo ya kala ka ko mo ne koso e shina ki ka wari dafo ko ni ako ale le ru ni di abamso ma akati ka luti kaliti ka luti ko le ru be ale na bachi to ale tse kana ka luti ka Allah subhanahu wa ta'ala ne ko hanna ne pati e ba o ba do anya kala ayishi ma chi ko to je kele abina ko kana mo ne ke o be dobla so chef ba yele tusukuna fo ale be na tubi ka islamaya ni ka jogo ni ma ya koso o de koso islamaya ni ma islam ñoo wati male de ye fleli ke edila de bo wadi anga ñoro ma jene ko na Fatima Zahra alayhi assalam ale ko kera ci tigi abi dem se ko na lamo ni ci de bo wadi Fatima Zahra barka tigi ko so barka ma ba ko ko Fatima Zahra alayhi assalam al Fatima Zahra bo yo fe barka tigi apela ke na de bo wadi o yoro la be misali asunno tima wala iko famia eni de yango la jeni ma fe Fatima Zahra alayhi assalam anya fo ya fadile rasul sallallahu alayhi wa sallam donola delike na bare na kana rasul sallallahu alayhi wa sallam ko abe fe ni ka fe anana kan dama kashi rasulullah abu fete ale bulu dumuni ta bulu ko wari be bana ko bala fere bala finitala rasul ka feda ma ko ba kai ka ko be be la jadina kira sallallahu alaihi wa sallam ako chiere la feti me adal ala alkhair kifaihi kifai malatu bila ne plaka ka yo sodo kono somi bala nati ube Allah subhanahu wa ta'ala fe ubi Allah subhanahu wa ta'ala ka kira fe wa Allah subhanahu wa ta'ala fana be ufe Allah subhanahu wa ta'ala ka kira fana be ufe ini plaka tara ai chide chika ka jomo kira Fatima Zahra ni hasallam mana chide kira Fatima Zahra fe kata chine ko ai fe no takati du takati delegela utara kata fe delegela ma delegela ko eti ofe delegela ko eti ofe le ba o le ba do le o ye eni de bi ame mo le fo fanta so ba ye so ba ko fo ni ko bien ko ni ko de bu fama anto de fo ale ko ke Fatima Zahra jowe ali mo ke abadan wa to ke abadan Fatima Zahra ni assalam yo de fo ni na jomo ko de ko da fa le la amo fo si pa ni so diara ayo fe ni ko like kaere kana ko chidema ko kata ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafiri ka hitaji toy ma litina boye adirham kemefla de bawbadu atala ka munke atala ka hitaji toy mine do e garbu e ko ba ende ba famya juga na e garbu kay mine kata ka dumuni dama ka lafa garbu ke lafa le dumuni na ama fo ko fere ba le lawa atala ka fini do garbu ke kana ka fere ban garbu ke la ne ba o bani atala ka yele nga fenta ka di garbu ke ma ka kata kama dabla sina ka yele nga fenka ba o bani ben misali yake mo mi bala na be fo ba ko fe ale be na ya dongodo asene la ni mo mi mobili takadama o ni so dia be bonya ko ka jugamna era ko jate ni beti fodi da oma de atala ka Zahrau ka konoita ka masri ka chenya ka ambale ka tla ka jonda ka kukata Fatima Zahra alayhi assalam sallu ala Muhammad wa ali Muhammad wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad mamna ustarana yekata Rasul sallallahu alaihi wa sallam aye fen lumine odi Fatima Zahra alayhi salam Fatima Zahra
aye amine penuru mine ka di mun kan ka di hitaji toyi ma o dira o ma o nisɔndiyara kosɛbɛ komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na hitaji toyi kɔni nisɔndiyara mais jɔnni kɔnɔ in o seginna ka taga di Fatima Zahara ma alayha salam tuma min na n'o taara ka taga di aw k'a lajɛ sa Fatima Zahara a bɛna min kɛ Fatima Zahara alayha salam tuma min na ne tagara a bɛ jɔ in kan hɔrɔnya a bɛ ka kɔnɔ minɛ mais a bɛ jɔ in kan hɔrɔnya Allahu akbar yɔrɔ foniseriya tɛ tɛmɛ nin kan foniseriya dan ye nin ye dɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ aw fana fo ka aw waleɲuman dɔn ko ni nisɔndiya man k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga a nuji b'a faga anw sewale an wasale sali in kɔnɔ yan bi mun de ye an bila baara in kɛli la o de ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a denmuso kanu o de ye an bila nin na wa Fatimatu Zahara n'o ye alakira denmuso kanuni ye Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de y'o ɲini an fɛ sani a ka kira ba k'a ɲini an fɛ wa Fatimatu Zahara kanu fɛnɛ a bɛ nafaba de ɲɛ ka d'a ka muso i ka musoya yɛrɛ ka dafa f'i ka Zaharaw de kanu alayha salam Fatimatu Zahara kanu ni nafa min bɛ a la n bɛna alakira ka kumakan dɔ f'i ye o la kira min kisi n'a baba n'a t'a ni dungo fɔ kira min ka kuma bɛ sɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala de la ala yɛrɛ y'o a mankutu n'o ye ko a kira tɛ a ni dungo fɔ a bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛ bɔ ale Alahu ta'ala de yɔrɔ o alakiraba in de ko Fatimatu Zaharaw ma alayha salam a ko Zaharaw ma abshiri falaki indallahi makamun mahmudun a ko Zaharaw ne denmuso min ni aljinɛ kɔnɔ yiri feere don ni aljinɛ pɔmu de don ni kira bɛ fɛ ka aljinɛ kasa sumusumu bɛ e de amarase Zaharaw a ko de ma i nisɔndiya ka d'a kan e de kan ka nisɔndiya min n'i y'a kɛ ni lebu t'a kɔfɛ a y'o de fɔ a denmuso ye a ko mun na ka d'a kan ala de ye place dɔ de kɛrɛnkɛrɛn e Zaharaw ye yanni e Zaharaw place ani mɔgɔ wɛrɛ place man kan ala de y'o k'i ye a ko mun na parce que i k'a dɔn k'a fɔ fatashfa'ina li shi'atiki wa muhibbiki yani fatashfa'ina li muhibbiki wa shi'atiki ka d'a kan i bɛ surunan don e b'a kɛ i kanuɲɔgɔnw ye ani ka jamakulu fatushafa'ina i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ min fana ɲini ala fɛ ko ala k'o kɛ i kanuɲɔgɔnw ye ani ka jamakulu wa ala fana b'o kɛ siga foyi tɛ ala kira ka nin kumakan n'i ye nin jate minɛ sallallahu alaihi wa sallam o kuma anw ka nin kɛnɛ in an y'a sigi Zaharaw kanu de kama walasa lahara jɔ don ni Allahu subhanahu wa ta'ala ko mana gɛlɛya taa yɔrɔw banna pewu an mana ɲɛsin min ma o kamana gannen don anw b'a ɲɛsin jɔnni ma an ye min kanu dugukolo sanfɛ yan an y'a laɲini ala fɛ k'an b'an sen da min sinna n'o ye Zaharaw el-Batul al-Kawsar at-Taqiyya an-Nakiyya el-Mardiyya sallu ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad an y'a kanu de Zahra sallu ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad o kanu de an bila nin kɛnɛ ɲɛnama labi wa Seyida o dama fɛnɛ tɛ n'i y'a ye an ye muso in fana kanu an y'a laɲini de an ka se k'an jogo kɛ a jogo ye Zaharaw n'i y'a lajɛ a fa de ko a ma ko Umu Abiha Zaharaw jɔra baya place la ala fa ye mɔgɔ min sera ka baya place fa a fa ye y'a dɔn o den kɔni ka juru tɛna t'o la bayako la a ka d'an ye an ka Zaharaw jɔyɔrɔ fa baya place la Seyida Zahara alayha salam furumusoya jɔyɔrɔ a y'o fa fo k'o walankata o fana tɛ kunfɛ kuma ye don dɔ la aljinɛ kɔnɔdenw bɛ aljinɛ kɔnɔ u b'a la k'u damu ni aljinɛ nɛɛmaw ye jahanɛmɛ kɔnɔ fana mɔgɔw b'a la ka lazara n b'a dɔn anw se t'o la parce que Zaharaw kanu ye anw sen bɔ o la ka ban o siga t'an na Fatimatu Zahara alayha salam o kuma na kuma min na ni jahanɛmɛ kɔnɔdenw b'a la ka lazaba Allahu subhanahu wa ta'ala nɔrɔ dɔ nana ka na poyi aljinɛ kɔnɔ aljinɛ kɔnɔdenw hakili la k'a fɔ ko ala yɛrɛ de nana mais anw b'a dɔn k'a fɔ Alahu ta'ala tɛ ye ni ɲɛ yeli nin ye ala bɛ ye ni dusukun ka yeli de ye o kuma na o nɔrɔ nana mun kɛ n'u hakili la k'a fɔ ko ala de nana o kuma na u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ mun kɛ aljinɛ gardien k'u ma k'a ka hakili sigi a ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ
ni Badra Ali alayhi salam ani Sayida Fatimatu Zahara u balaka tulonge ke ɲɔgɔn fɛ Zahara ye nisɔndiya min kɛ o nɔrɔ de filɛ ni nɔrɔ min bɔra a ɲiw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin sallu ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ka d'an ye fana ni musoba in a ye jɔyɔrɔ min fana fa furuso kɔnɔ ka kɛ ale ni kun sigiyɔrɔ ye ka kɛ ale hakili sigiyɔrɔ ye anw fana a ka d'an ye fana an ka furusow kɔnɔ an ka se ka kɛ o ɲɔgɔnna ye wa n b'a dɔn siga t'a la Ala b'o nɔgɔya an ye ka d'a ka Zaharaw kanu in kama Sayida Aisha n'an ko an bɛ kuma ni musoba in kan hali n'an y'a daminɛ bi ka taa se fo san wɛrɛ ma an tɛna foyi fɔ ni fitinin tɛ o kuma an bɛ da yan nɔ Fatimatu Zaharaw ni ne ye n da don a ka kisa dɔ la k'a f'i ɲɛna i bɛ ka gorobinɛ kuma min fɔ i bɛ tigɛ i ka gorobinɛya la tiɲɛ na o fa ɲɛna joona ko mɛn Fatimatu Zahara alayha salam kuma min na ni yahudiya musow ye invitation carte labɛn k'u bɛ taa di Fatimatu Zaharaw ka ban pewu kuma min na Fatimatu Zaharaw a sera Badra Ali ma Ala ka waraba Muhammadu Burankɛ a n'a balibakɛ kuma min na sera Ali ma Ali y'i kanto Fatimatu Zaharaw ma k'a ka taa fɔ a fa ɲɛna n'o ye Muhammadu ye nin yɔrɔ in na an b'a dɔn k'a fɔ Ali ka jɛn o bɛ Muhammadu ka jɛn kɔnɔ Muhammadu ka jɛn bɛ Ala subhanahu wa taala de ka jɛn kɔnɔ wa jɛn foyi tɛ Ala ta sanfɛ ne ko e bɛ fɛ k'a fɔ de sisan ko muso man ka bɔ ka sɔrɔ min sara i cɛ la kosɛbɛ kɛ ne yɛrɛ kɔni min den ka bɔ dogo dogo a tila k'a den ka don wa foyi tɛ bɔ a la i b'o mun na o dabila ne yɛrɛ don a tan tɛ ne yɛrɛ bolo dɛ a y'o dabila parce que a y'a sigi a ka kuma in lamɛn n'a ye kuma in lamɛn n'aw yɛrɛ kan ka décision ta kɔfɛ a bɛ n'o ye o Fatimatu Zahara alayha salam kuma min na fa ye a y'a lase fa ma k'ale bɛna taga Dawuda musow ka nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in na o y'a sɔrɔ k'o dilannen don ka ban Ala subhanahu wa ta'ala ye valise de lajigin ka bɔ sanfɛ alijinɛ kɔnɔ ko n'o di Fatimatu Zahara ma o y'aw dabali ban o kana aw dabali ban dɛ parce que Fatimatu Zahara kira Muhammadu b'a fɔ an ɲɛna kisi ni nɛɛma b'a sɔn dugawu ye ko ni alijinɛ kasa de kɛ kun y'ale minɛ a kun bɛ Fatimatu Zaharaw de susu a bɛ alijinɛ kasa sɔrɔ a la yɔrɔ ni fini bɔra alijinɛ kɔnɔ ka na don o musoba in ma o bɛ kɛ kabako ye wa valise in dayɛlɛla ni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad valise a clé de kun y'o ye kuma ma surunya ma Fatimatu Zaharaw ye fini in don ka taa fɛti kɛ yɔrɔ in na kabako sera yen de malimatu i teliya sa a don kɛnɛ kɔnɔ a n'u ka kirikara k'u da si ma kɔrɔ ni si ye Allahu Akbar don o don e bɛ ne ye ni hijabu ni sisɛti ni gandi mais e mana ne parler musokuluw cɛ la o bɛ dabaliya baw Fatimatu Zaharaw donna kɛnɛ kɔnɔ k'u kirina de mais a donna muso min tubira ka tugu Fatimatu Zaharaw kɔ yahudiya musow la muso 50 Allahu Akbar o ka di kabako ja dɛ Fatimatu Zaharaw ale de nege kan ka don mɔgɔ la aw m'a ye ne tugura Fatimatu Zaharaw kɔ depuis n tugura ko n ka vie changera ni n cɛ diyara ni n denw diyara ni n sigiɲɔgɔnw diyara Fatimatu Zaharaw ale de y'a denw lamɔ lamɔcogo la ma deli ka mɔgɔ ye mun y'a denw lamɔ o lamɔcogo la fɔlɔ Fatimatu Zaharaw y'a cɛ bonya Badra Ali a ma deli k'a sɔsɔ Fatima Zaharaw a kɛra a fa ma ba ye fila Muhammadu a kɛra Muhammadu ma ba ye Fatimatu Zaharaw a y'a ka barakɛden kalan k'a kalan kuranɛ na n'Ala sɔnna ma ne bɛ n sen na Zaharaw senda nɔ la Inshallah Ala k'a nɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ la Malimatu Zaharaw tɔgɔ kun ka ne dɛ mais bi belebeleba de farala kan n'Ala sɔnna ne yɛrɛ bɛ n sen na Zaharaw senda nɔ la walasa n bɛ se ka kɛ Zaharaw ye Inshallah tiɲɛ yɛrɛ la Malimatu i ka kuma ye ne dusukun saniya cogoya min na ne fara n ka nafila sewuru kan halisa o diyara n ye yarabi Ala ka an bɛɛ ka barajiw minɛ ne baw ani ne balimamusow an k'a lajɛ an kana diinɛ kɛ mun bɛ bɛn an ma k'an b'a kɛ ten kalanyɔrɔw bɛ yen an ka wuli an k'an ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn an k'an sen da
Fatima tu Zahra Seda dona ne kalila alala na tugura Fatima tu Zahra ko yanga nyana maya dogo yale wa ali o yanga lahara dogo yale parce que ni Seda Zahra ko bien ha Siga foi tala ini Zahra de kiyama ala ka be sahaba ma si vous aimez Zahra tapez-le. Si vous aimez Fatima, si vous aimez Tahira, si vous aimez Sidika, tape donc les mains. Si vous aimez Fatima, tapez les mains. Si vous aimez Zahra, tapez les mains. Si vous aimez Fatima, si vous aimez Tahira, si vous aimez Sidika, tape donc les mains. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. على فوق على بركة أسير على فوق على ولي المنون على من صنعنا أنا سيدي فتوى زاروكا أنيفرسير كنكا كومي سانجاما أمبا كتشوبينا نوما على بركة أنا ميرا ميرا أنا سيكون لا كنيا كنا amena baga bela telefo mo mo yi se ko ikono horo kana zara ukula be yake iyere ni muso mi fene be ni ko yo organiser ya wautu ni vraiment amba fo amba barkaga kenen ka de be mbade joro la le madam aidara fo da trawo sawo sa amina de place de la kenen ka me nyina dor la ya sora be fo asila donc abu kangana anjo ajoro la ka fuli la se zara ukano baga bela telema ambe kene mi na kene fitini ni te kwa ni do mi na yoro be ala bolo ya ye do mi na yoro na bele bele ba do yi ka e kwa bela tele signete foi kama ya fona kera Fatima Zahra ko anniversaire ala kera Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad mi kadi ala ikata me dan fe bela tele ka Muhammad mi ne ala ya bonya ka korata ka kanu ka kla ka ko fo korata ka me dan fe bela tele ka o kira ba alayhi salatu wassalam o de muso Fatima Zahra alaiha salam ka an sigi kunyo o anniversaire nyana mayali mali kuteni do akor mais 600 avec a do fanga be ka do ala kosobe donc munu ya damine baraji mungu ye dantala bo aw yere fene ka baraji ka bo parce que ni ya même fa do ni bata ni ba ga yuma ne bila ni ya me aw me ni fene wu no na organiser amba do ko do ni be munu fene be na lame munu fene be na kana wele utabi donc baraji ni foli la belebele aw na ba aw tay donc amba fo ka kala ka ni ala festa tama be ala mun ala ko irana wala ani aw na ni habibi ala de ba do ala de be hamido ala kana wuli ka bo fe na ala ma hamuli ala ko ke Zahra yere bunya kama ala ko ka fasalu mai kama ala ko ka te belebele mai kama ala ko ka de Hasan Hussein kama ala ko ke sirifu be bunya kama sallallahu alaihi rasul wa assalamu alaikum ala kiraye Fatima la dunya duwa mina ala kira ko Fatima ma ko ni duwa ko na kala na ka hami wo hami toila ko ala be hami nglan ko wa ko na ya kala wal ma ya la me ka korote ni dabali to farila ko o ye o tiene ko akadi Fatima e kaka Fatima la dunya duwa wina wa Fatima ko awo ko kadale ka temejena kono fe umbela jelinka o de la ameno o duwa winde kala bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا أعظم مذكور وأقدمه قدما في العزة والجبروت يا الله يا راحم كل مسترحم ومفزع كل ملهوف يا الله يا راحم كل حزين يكشو بثه ووزنه إليك يا الله يا خير من طلب المعروف منه وأسر في العطاء يا الله يا من تخاف الملائكة المتوقدة بالنور منه أسألك بالأسماء التي تدعوك بها عملة عرشك ومن حول عرشك يسبحون به شفقة من خوف عذابك وبالأسماء التي يدعوك بها جبرائيل وميكائيل وإسرافيل إلا أجبتني وكشفت يا إلهي قربتي وسترت ذنوبي يا من يأمر بالصيحة في خلقه فإذا هم بالساهرة أسألك بذلك الاسم
الذي تهي بها الإزام واليرميم، أن تهي قلبي وتشرح صدري وتصلح شاني، يا من خص نفسه بالبقاء وخلق للبرية الموت والحياة، يا من فعله قول وقوله أمر وأمره ماد على ما يشاء. أسألك بالاسم الذي دعاك به خليلك حين ألقي في النار فاستجبت له وقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وبالاسم الذي دعاك به موسى من جانب الطور الأيمن فاستجبت له دعاءه، وبالاسم الذي كشفت به عن أيوب الدور وتبت به على داود وسخرت به لسليمان الريح تجري بأمره والشياطين وعلمته منطق الطير، وبالاسم الذي وهبت به لزكريا يحيى وخلقت به عيسى من روح القدس من غير أب، وبالاسم الذي خلقت به الأرش والكرسي، وبالاسم الذي خلقت به الروحانيين، وبالاسم الذي خلقت به الجن والإنس، وبالاسم الذي خلقت به جميع الخلق وجميع ما أردت من شيء، وبالاسم الذي قدرت به على شيء. أسألك بهذه الأسماء لما أعطيتني سؤالي وقضيت بها حوائجي يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Amina dua fulana fene kala ni abe fo dua wima ko seifi o dua de tangala adamade o magubo labbi ko sobe amena o dua de kala ngafaraka. Bismillahir rahmanir rahim. Allah rabbi adkhilni fi lujjati bahri ahdiyatik wa tamtam yami wahdaniyatik wa qawwini bi quwwati satwati sultani fardaniyatik حتى أخرج إلى فدائسات رحمتك وفي وجه اللماءة برق القرب وفي آثار حمايتك مهبا بهيبتك عزيزا بعنايتك متجللا مكرما بتعليمك وتزكيتك وألبسني خلعة العزة والقبول وسهل لي مناهج الوصلة والوصول وتوجني بتاج الكرامة والوقار وألف بيني وبين أحبائك في الدار الدنيا ودار القرار وارزقني من نور اسمك هيبة وسطوة تنقاد لي القلوب والأرواح وتقضى لدي النفوس والأشباح يا من زلت له رقاب الجبابرة وقضت لدي أعناق الأكاسرة لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك ولا إعانة إلا بك ولا اتكاء عليك. ادفع عني كيد الحاسدين وظلمات شر المعاندين وارحمني تحت صرادقة عرشك يا أكرم الأكرمين. أيد ظاهري في تحصيل مراديك ونور قلبي وسري بالإطلاع على مناهج مسائك. إلهي كيف أصدر عن بابك بخيبة منك وقد وردته على ثقة بك وكيف تويسني من عطائك وقد أمرتني بدعائك وها أنا مقبل عليك ملتجئ إليك. باعد بيني وبين أعدائي كما باعدت بين أعدائي اختطف أبصارهم عني بنور قدسك وجلال مجدك. إنك أنت الله المعطي الجلائل النعم المكرم لمن ناجاك بلطائف رحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Alhamdulillah mina duau kuncheni duau mi abifode mako duau faraj amanyira Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ke imam zaman kama ka ambela jenika hamundla. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma kunni walika hujjati ibnil Hasan salawatuka alaihi wa ala abai في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا
وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ni muso ye Fatimatu Zahra ka kene ɲɛnamaya u ye u ka kɛta kɛ u kan ka min kɛ u y'o kɛ ka da kan ale de ye u ka misaliya ye u kan k'u ɲɛmada ale de fɛ diɲɛ ani lahara wa ale de fana y'u ka kuntigi ye diɲɛ ani lahara an bɛ Alahu Taala deli Ala ka kira somɔgɔw ninnu kanu to an dusukun na Ala k'o yira an na k'o dɔnni yira an na an ka se ka tugu kɔ fana k'o nɔgɔya an ye Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛw yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.